Côte d'Ivoire kono walasa ka yirimɔgɔ ni ɲumanw sɔrɔ a bɛ fɔ k'i ka taga ma mara de la k'a sababu kɛ yan de ye kungo kɔnɔnaw la jiri dɔ bɛ yen min tɛ sɔrɔ jamana in fan tɔ si Kadama Sise ye yirimɔgɔ ni dilanna ye. Yiri min bɛ bɔ ma yan a bɛ fɔ ale ma ko alowa ale ta couleur ka ca jusqu'en 7 yiri kelen couleur bɛ 7 ye mais ale bɛ bɔ ma kɔnɔ ya dɔrɔn voilà ale yiri ni a tɛ den kɛ mais ni a filaburu nin bɛ la filaburu nin bɛ fɛrɛn k'a ma fɛnkɛ et puis n'an'u bɛ yiri baara ni an bɛ yiri fagani ninnu ta an tɛ taa yiri tigɛ tu kɔnɔ yiri kɛnɛ tigɛ. Alowa yiri danfaraba bɛ ani yiri tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bololabaarakɛla ninnu ka fɔ la ɲɛgɛɲɛgɛnw caman k'a yɛrɛ sɔrɔ jiri kelen dɔrɔn na o y'ale ye. Bɛɛ le bɛ yiri kelen nin na a couleur ka ca quoi a bɛɛ naturel et puis an'u fana bɛ sirage le ta k'a siri an'u tɛ baara kɛ ni vernis ye. Zakariya Jalo fana ye jirimɔgɔ ni dilanna ye ale bi caman dilan jɔbaw ka masirimafɛnw na n'a fɔ masikiw olu minnu danfaraw ka ca ni a ka di tubabuw ye ka dama tɛmɛ. Bon, masque a su kasiya dɔɔni mais dɔ bɛ yen masque dɔnkɛla bɛ yen tolonkɛla ta bɛ yen a bɛ min bɛ mɔ suwan ye min bɛ basi o fana bɛ yen. Ni artisanat bon in sigira sen kan kabini san 1958 k'a kɔn Côte d'Ivoire ka yɛrɛma wɔrɔnya tali ye o wagati sɔrɔ tun bɛ kɛ baara in na kosɛbɛ nka bi Ibrahima Doumbia ni a balemaw ko a tɛ ten bilen olu minnu ye nin baara in sɔrɔ u faw la. Parce que tourisme tun bɛ na yan fɔlɔ o de étranger yɛrɛ tɛ na donc nafa dɔgɔyala o de fana ka kɛ a baara fana ni a dɔgɔyala dɔɔnin quoi. Voilà. Mais nous qui avons l'amour de la chose, on est dedans depuis. Tourisme sanga bini, Zakariya Jalo ko o de bɛ ale fana sɛgɛn. Ale ni a y'a sɔrɔ a ka feerekɛyɔrɔ bɛnnen bɛ hôtelba dɔ dugumala ma, a ko tubabuw ka nali ka suma. Bologba a ye tununa le, tubabuw a tɛ na la, olu b'an sɛgɛn la dɔɔnin. Sɔli a bɛ na la, a fɔra an b'an balo sɔrɔ. K'a sɔrɔ Kadama Sise ko ni baara in bi a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, wari bi sɔrɔ a la ka dama tɛmɛ. Ça dépend, a bɛ dépend client de la. Parce que client dɔ bɛ yen i bɛ se k'a fɔ ko 500 ni kɔ client dɔ bɛ yen a tɛ discuter mais client dɔ bɛ yen i b'a fɔ ko 500 ni kɔ a bɛ discuter fɔ 60,000 donc yiri baara min alhamdulillah non a kɔni ka ɲi dɔ bɛ yen ten par exemple ni bɛ dosocɛ dilanna ten dosocɛ n'o bɛ se ka karo 3 ta parce que i b'a kɛ dɔɔnin a bɛɛ le bɛ kɛ boro la dɔɔnin machine na baara tɛ voilà a baara ma nɔgɔ quoi. Walasa yirimɔgɔnin dilan ka se ka nafa lase maa ma a baaralaw bɛɛ ka kuma ye kelen ye. Zakariya Jalo. Seulement yɔrɔ ɲɛnama de turusi bɛ na la yɔrɔ ɲɛnama gansan bɛ yan min bɛ tubabuw la na mais a tɛ t'an bolo olu b'an sɛgɛn la parce que an bɛ yɔrɔ bɛrɛ ten client dɔ bɛ na sisan k'a bɛ nin yala n'a ka bɔ an fɛ yan n'i ko k'a ta yɔrɔ kɔnɔ k'a b'a sɛgɛn bon n'an bɛ yɔrɔ kelen nɔ a ye bɛɛ bɛ na. An ka Ibrahima Doumbia fana lamɛn. C'est un site minnu bɛ ma yan site touristique minnu bɛ ma yan comme ne bɛ ma nin n bɛna mental fɔ a caman ye bon a délaissé ninnu a délabré ninnu quoi il faut que a bɛna ka site ninnu k'i bolo bila la. O tuma na an sera maa marabagaw ma k'u ɲininka o ko la dugu maire ye jaabi min di an k'an tulo majɔ o la. L'ambition donc c'est de redonner à ma sa position. An ka laɲini ye min ye bi ka man jɔyɔrɔ kɔrɔ segi a ma bololabaara sira kan o de kama an bɛna bololabaarakɛlaw ka sugu jɔ k'a di u ma ni bɛɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen a baara bi senna kaban. Ce centre là est en construction. Kadama ko o fana kɛrɛfɛ ko yirimɔgɔnin ka di maa caman ye kɔkan jamanaw la n'a fɔ Ameriki nka k'a tɛ se ka bila ka taga taxi minnu kan ka sara o caya kama. Objet baba ninnu le ka d'a ye. Bon, a bɛ fɛ k'a san ka taga n'a ye mais n'a ka miiri n'a taara aéroport la ni taxi min bɛ bila a kunni c'est trop parce que n'a ka fɛn san 60,000 n'a fɔra k'a bɛ taa pour que a bɛ taa n'a ye France ko 500 donc a b'a to yen en même temps donc n b'a fɔ l'autorité ɲɛna i b'i sabara i b'o yɔrɔ filɛ. Kɛmɛ sara la bololabaara bi sigiyɔrɔma 12 de ta Côte d'Ivoire kɔnɔ sɔrɔw la n'a bɛ fɔ produit intérieur brut Alpha K ka bɔ man VOA Bamara tɔgɔ la.